malien denw ka bɔ a kalama ko ne dante ne tɛ se ka denkolon tanto. J'ai grandi aux États-Unis, ce n'est que la mérite que j'applaudis. Ne bala na me wa ame boye ame tanda do ka bandido la. No tro ko fomba. Ne ya fo fomba nyana. Mo tangene be balole na le boraka kuma mba datuna mba du. Abado ko fomba e fantandini do. Masami ala ni fantandini. Masami ala e ko ka malien deun bo franci ko tu uluma. Ala temolo ya. E boloko ko diɲɛ dugu tɔw ye e ka jamana ɲɔgɔnna de jamana min kɔnɔ halaki bɛ ɲini ka aw datugunan cuwa kɔnɔ an ka subagaya diɲɛ dugu tɔw tɛ subaga dugu ye voilà pourquoi avance ni fantanden a y'a kumakan na mɛn. An bɛ ka négociation de kɛ an bɛ fɛ gouvernement kana ban négociation ma a ka sɔn mais négociation bɛ kɛ fɛn naani de kan fɛn fɔlɔ o ye Faransi ka jɔngo Ala fɔ ko anw ye plainte min do a kama n'o san saba bɛ dafa le 22 août prochain a tun an bɛ août de la ni août kelen de la an ye plainte do Faransi kama n'o san saba bɛ dafa le 22 août prochain Faransi ka sɔn ka réunion conseil de sécurité an ka taga o la a ka jɔn Ala fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'ale de bɛ terrorisme kɔfɛ Mali la sabu ni kun ɲana Ala k'an kisi n'a kun ɲana jamana bɛɛ bɛ bin de armée bɛ bɔ yen jamana bɛ bin pewu jugu tigɛ o kun ye Maliko bannen Ala k'an kisi kan tan n'a kun ɲana maintenant ni kun ye jumɛn a yera n'a kun ye jumɛn parce que Faransi de b'a kɔfɛ donc an bɛ taa fɔlɔ conseil de sécurité a b'o réunion convoqué ka tila k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'ale de bɛ Mali ka terrorisme kɔfɛ ale de y'a financer fɛn fɛn fɔra a bɛ jɔ a bɛɛ la o ye kelen filanan Faransi ka tila ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ Malien minnu bɛ a yɛrɛ ka jamana n'olu bɛ ka jamana dɔgɔya ni justice bɛ maa minnu nɔfɛ ani jamana wɛrɛ minnu bɛ baara la farafinna ni Malien wɛrɛ b'o jamana la k'a bɛɛ cɛ ka na n'a ye Mali la en échange fɛn fɛn bɛ k'an dɔgɔya fɛn bɛ k'an ka jamana lagosi k'a bɛɛ cɛ u k'a bɛɛ extrader minnu bɛ Faransi ye ani minnu bɛ jamana wɛrɛw la n'olu bɛ k'anw ka k'u to jamana kɔnɔ k'anw ka jamana déstabiliser n'an yɛrɛ b'u dɔn u ko na n'u bɛɛ ye Mali la en échange avec ce monsieur condition sabanan anw ka réserve d'or mun b'u fɛ yen Mali dɔrɔn tɛ dɛ le Mali le Niger et le Burkina Faso réserve d'or min bɛ Faransi fɛ yen a b'a réserve d'or bila ka na en stock physique wa Mali ka représenté ta Burkina tɛ taa an tɛ avion ci an bɛ dugu dɔ de désigner o de bɛ taa u b'a sanu n'a fɛnw bɔ k'a yira o la o de fɛnɛ b'a ta k'a lase anw yɛrɛ ma n'o condition dafara an bɛ se ka sɔn quatrième condition Faransi b'a yira diɲɛ bɛɛ la a ye colonisation fɛn fɛn kɛ Mali la u y'an tɔɲɔli fɛn fɛn kɛ k'a bɛɛ dommage sara juru minnu b'u la ani ye binkani mun kan ka u ka wari sara c'est très simple o la an bɛ cɛ labila parce que cɛ minɛli o kɔrɔ ko état français de bɛ Mali bolo kaso la yan wa a tɛ su la fɛnɛ k'u bɛ ko wɛrɛ kɛ mais ce qui est sûr n bɛ min fɔ an ɲɛna Faransi t'a jogo kɔrɔ bila an bɛ Ala fo k'a barikada nin ko in danna sira la tan mais n bɛna kuma kelen fɔ an ɲɛna a b'a da zana la ni cɛ o cɛ ni ninnu y'i nɛgɛ k'i ka jamana ɲagami n b'a dɔn Ala tɛna sɔn o ma Ala tɛna mɔgɔ ci permettre k'o kɛ mais n'a ɲan'i bolo papin billahi n b'a f'i ɲɛna san kelen e min y'a kɛ tubabu b'i faga. Donc on est bala lamɛbagaw nin ye fɔnba de kumakan ye nin ye fɔnba de kumakan ye masa min ye Ala ye ko maliyɛn minnu bɛ ka bɔ ka Asimi kɛlɛ ko olu ye fasoden jugu ye ko u ye Faransɛ min minɛ yen ko ka échange kɛ ko maga minnu bɛ ka bɔ ka kuma k'u ka kɛlɛ kɛ ko olu ci olu ma. Donc vous avez vu ces criminels, donc c'est des vagabonds ko ka mɔgɔw ci olu ma e ka ni fugaden sugu la ye et aw ko k'a ye sɔrɔsiw ye Asimi tɛ sɔrɔsi ya donc a ka marifa ta a kana an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min ka d'a ye sans se garde corps comme sɔrɔsi de don il a été bien traîné
a traîné no marfa ba bolo c'est marfa chila donc akana ka surasiya aka appliquer ay fugaru de no de fo atawla fo ma obe mo munu mene ifamia obe ne mene ro mina mo bina ne no fene ba befa a ben ala na kirachi aw shite senela mo bina no fene ba befa donc na bina ne no fe abo jija aka surasi munu preno sa kama abina no lude parce que mo bina ba befa sans exception ay surasu de ya batara deun tale pritane militaire la neta uta trop do. Moi je suis le fils de Baba Diarra de Wolofobougou. En faw de pritane militaire ka créé aw fantande nous abse ka ku fie ku ne koro abse ka ku fie ku ne koro fantande nous ate sabali kana blanga waso de donc fomba moko cité chima ni dalembi fani basingila ibse ka ta moko soro français ne be américain yi yoro mi kadi américain bo fombe se ki soro comme ça mettra kiti i doro ka chi po un coup sec oh yeah ki doro chi po ama famia o mulbala manda yo aw ye delenga une atawla fabe mamunu mene atawla fo mamunu ba to akumene des hommes illégaux des délinquants réunis et kani chokoroba sigile na bay ko kuluka sani munu me France bolo kuluka sanu munu me France bolo ko bla kuluka réserve et réserve li ba aw bolo quelle réserve vous avez? Un pays qui n'a pas de loi, un pays d'où il n'y a pas de justice. Est-ce que ce pays est en position morale de parler de réserve? Quelle réserve? Réserve vous me ba aw bolo bandiou jamana min kono black robe marfata ki sigi mo kuna nite yali film na tuguni ko réserve. Voilà un pays mendiant. Tu veux que je parle de l'économie? Parlons de l'économie. Regarde moi. Si le Mali, le Burkina Faso et le Niger ont tant de réserves, comment un pays qui n'est pas aussi vaste comme la Côte d'Ivoire, comment un pays comme le Sénégal qui n'est pas aussi vaste, voilà les deux pays qui gardent la souveraineté monétaire de l'UEMOA. Il n'y a pas de boy quand je suis confindé. Qu'on mega baraka siente konala. Et moi akera bara ya onfa jamana bulu ko réserve. Eh non mais nous ne bandouiller ça. Ko réserve. Malika Boni Abidjan chien joli. Malika Boni Abidjan chien joli. Malika Boni Sénégalais chien joli. Segou Boni Sénégalais chien ça va. Malika Boni Abidjan chien joli. Ibe Mali fara ɲɔgɔn kan ka Burkina fara kan ka Niger fara kan ni ye moi yɛrɛ lajɛ n'o ye Banque de l'Afrique de l'Ouest ye jamana fila de kelen bɛ k'i jɔ n'a ye nafolotigiya la jamana fila Sénégal o ni Abidjan. Si le Mali, mon pays, a tant de réserves, pourquoi le Mali ne domine pas la sous-région en termes monétaires? Mais tellement que mɔgɔ minnu b'u dɛmɛ u ma kalan a bɛ taa sigi ka taa ni manana kan sugu fɔ. Il bɛ t'i sigi k'i ni manana kan sugu fɔ. Donc voilà un mauvais et un mal élevé ka t'i jɔ mɔgɔw ma ko réserve bɛ Mali bolo ko olu ka sanu minnu bɛ France bolo e ka sanu jumɛn de bɛ France bolo? France taara ka taga marifa de da e kunkolo la k'i ka sanu suɲɛ ka bɔ wa? C'est pas des mauvais leaders qui donnent l'opportunité aux médiocres européens de s'en prendre à nos biens. E bɛ ka mun kɛ maliyɛndenw na bi a bɛ ka tɔɲɔ min da maliyɛndenw kan bi est-ce que France y'o kɛ maliyɛndenw na? T'aw jɔ an ka dɔ mɛn yan des impolis là a bɛ na jɔ ni tɔɔrɔ yan tuguni aw ka nin récréation ce n'est plus en ordre du jour a bɛ ka tɔɔrɔ min da maliyɛndenw kan. Quelle était la dernière fois la France a empêché les Maliens de parler chez eux? Doni mene kera France quand on Malien moun be Mali kono kutse ka kuma. Doni me. Voilà des connards là. Kabena mogo toro des bandits qui occupent notre palais. Ko mamoun me franchi. Ko kuru faranyon ka oni mamoun me dugu to la. Moun ko kute ni bandits nous demain.
ko k'ulu fara ɲɔgɔn kan ko k'u ci ulu ma na aw bɔ ye den wolo mun aw yɛrɛ tɛ na an nɔfɛ pourquoi vous venez pas nous chercher des espèces de lâches là fo ka denw fara faralen ɲɔgɔn kan ni Mali tɛ aw bɛ se ka mɔgɔ minɛ ni Mali tɛ un pays qui n'a pas de droit aw bɛ se ka mɔgɔ minɛ un pays barbare un pays dont Blakoro bɛ wuli ka jamana masakɛya minɛ galon kan un pays dont on peut violer la constitution et on dort dans le palais. Tu veux débattre des espèces de menteurs que tu es. Koko lou doya, koka jamana la gauchi. Et bien que Mali fait que Djonka. Qui a manqué le Mali? Est-ce qu'on peut manquer son pays plus que le coup d'État? Mais c'est kaka. Moko se que jamana doya que coup d'État ka. Ni moko mbaye deolo Mali kono boy kan soso. Seiba Tromen, ebi sigi kokli kan kibene jabi. Ne be nyini ngaw. Moko se ka jamana la gosi ka teme mami jamana constitution ce soir. An jabi ke, me ki ka commentaire la me. Kafiri nunu, subaga nunu. Ngo, moko se ka jamana la gosi ka teme maka mami jamana ka constitution ce soir. Moko se ka jamana la gosi ka jamana marfa ka dakari. Ka taka marfa jo jamana la, ka jamana fembe ta en otage. Moko se ka jamana la gosi jamana diw mana kuma u da kono ka boka kuma u bita kaso la en 2025 mo se jamana la gosi ka tiboka mo se jamana la gosi ali jamana nafolo mo ta tarodon la banque reporte plus de 3800 milliards de revenus dans l'or et l'état malien reporte 500 milliards donc jamana la gosi la ka firi nunu ka bi jamana kono dew nga mo minula tumamna abeka dofara aw sara warka. Oh, vous voyez parce qu'il n'y a pas placé là, et des gens qui ont aidé mon bail, donc Fantan n'a pas tout là, donc mon coup makun ka tere fo out. Fade be là, horon kolo nunu. Donc comme mo be ka idorali mi ga obe di là, mo be ka boka tien de foye machite ka odoya. Au zanunu gordigani nu, vous allez fesser l'américain. Vous allez avoir des difficultés communication. Avec kuma nyama aba fesser di. Kamolbala ke mogola ka ko durkiba nogole nunu do kana ko mogobe ko do ko luchi awma fu ko de nunu abe malien demunu mine Mali kono abako ko djia dugu to banu diuna di. Vous croyez que les autres pays c'est des pays barbares comme là où toi tu vis? Tu crois que dans les autres pays c'est des pays qui n'ont pas de loi comme chez toi? Espèce d'enfoiré là. Et regarde comment ils sont en train d'humilier toutes les grandes personnes au Mali. Kebini daro ko mo uchima. Kana pressé amena mo uchima. Ame mro chima ijo amena do chima sansa ame do chima sansa umne mro be iyere faga jamana miye wallahi wote Mali nete neka mogote ne maye nga mogote abasi me uyake ufasui uye finita u faso yi ka do mugu ni kisela u faso yi tuma mina jamana a blenen do tuma mina aw talen do otage la tuma mina aw dogolen do aw ka lew jigoro nunu tara keleke yoro la uye keleke Mali bena bin tuma mina 2012 nunu taru jo tuma mina chew bulla tuma mina chew yu ka posu bla kana Bamako muso taru disi jo nema bola Abbas bola mais nunu ka problème ye fin do di ni kera moye mogo mi ko dolo bila ikadi mauye imakadi uba nyine kika koba o madame ne so rasula de adamine la uya damine ni ma chama de jani turbe se nunu mabi me beyi siki kunadi kama sene mafolo ame mi photo ya la teme ofana photo be bla ORTM ka fura fositala ne ni kuma info ye ngo fie mi wuli lendo ngata ushito me aya usiki kulaje kani manunu naje fu be na dankari ke Mali yere image la fu nana kana dankari ke Mali armée yere la tout ce qui était
sacré dans ce pays a été désacralisé par ces gens. Fouité, ko sacré do, ko nous m'a désacralisé. Ate. Ate, jamana in konobi. Fouchité, ko jamana in kono, ko fin do, fin mi manga kake, ko nous m'a ke. Ate. Ate jamana in kono. Ate. Ouye Abbas Lawili, mois de juin, ne m'a fini. Sans raison apparente. Ouye Abbas Labo a placé la mois de juin, ne m'a fini. On peut se placer en commentaire. Ouye Lawili. Abbas Ibe na tumamina, mbefe moro ku hakili lata okan. Moptika ou bora ka Abasi ka honori kasoro mogoma sara kasoro warmadi mogoma kasoro fushi make moptika ou bora ka honori ku joye do kasira anado nere contado ay minke mais parce que vraiment je ne m'intéressais pas autant que ça à l'homme parce que il n'était pas vraiment à contenir ka champ kono mais mia ye réseau ka moptika ou bora kujo ka die kuma befo ka Abasi honori kabriye Abasi ka ko sarir aga ko kera problème ya bolo il est victime de sa popularité. Abbas aujourd'hui là il est victime de sa popularité akera kumina jara mogowi o kun kelen de la ou ya kele. Et puis pour votre information, quand j'ai fait des petites recherches sur lui, j'ai vu qu'en réalité, parce que même Bakato ou le généraux, il n'a pas Abbas ma gradi pan. Aya gradi be suis normalement faut que c'est avec minabi. Na bora ay kumata chogomina. Oni mimbe bamako angolo olube kumata chogomina kuma suya keleonte. Mene a fo mogo dobe obado oyaka boro bodono la bole a place la kube son ko ka le ka cheke ambassadeur ne a fo e ngubi ka che indatu atiki ko peut-être a kulobena ni wakati la ko non kuye militaire dola wili ko ko fe ku yo nommé Gabon ko vraiment ko o nommé na ko certainement ko na Abasi blakata ambassade do de là ko c'est sûr. Ngo karsa emanunu do alibi uye mina wili nu ya lata Gabon oni Abasi tekele uka ora utikele mais nunu ye mikeni uye ni wele raison fushiti mo mina wili la juin ame mois jumena ame mois d'août de la mo mi wili la juin juillet drone de temena oye ni tambeke abe mopti marala o ma fo mbe fara juguka mbe mopti tige Bamako la akumbe se kake mbe mopti tige Bamako la mbe fara mamunu ne anu be kelela mbe faruka mbe keleke parce que munu be fanga lay ntufe mbe fe ni nunu ka fara nyonga an fanga be bonya an be se ka manu nu kele tugo mina amoke uya wele asegna anana fana atari dami akaso kati ani nunu bebe nyogon kan kati mogo mi me fait ka coup d'état que ça dit même moi qui ne suis pas militaire qui n'ai pas reçu de formation militaire ne ba do dans le militantisme ni kele sera yoro dola ite shi kaso o militantisme de ne ma forceraside ne ko militantisme entre civils dans les jeux démocratiques kele be se yoro dola ou be marche organisée là ou be dénonciation là kele be se yoro dola ite shi kaso oui ite shi kaso ou be ça on vous l'apprend ou be for militant ou be for lui
militaire de bena coup d'état préparé des généraux de surcroît ka kila ka t'u da u ka so i ko fosi ma kɛ. Allumez vos cerveaux. Militaire a n'u bɛɛ bɛ kati a bɛ si kati Asimi ninnu bɛ si kati Sadio u bɛ si kati u bɛɛ bɛ si kati u taara minɛ kati de o ka coup d'état préparé ka tila k'i da ka so c'est que militaire tɛ c'est que vraiment non c'est que o tɛ sɔrɔsi n tɛna dɔn n bɛ qualificatif min yɛrɛ fɔ o la o tɛ se ka kɛ quoi ça ce n'est pas possible aw bɛ ka jɔrɔ coup d'état min ɲɛ n'a b'aw sɔrɔ don min na aw t'a natɔ ye wa aw tɛ temps yɛrɛ sɔrɔ k'a natɔ ye o don aw bɛna faamu ko coup d'état yɛrɛ yɛrɛ de ye nin ye mais aw tɔɲɔgɔnw dalen don u ka so Nɛma Sagara ka taa ta ka a humilier ka n'a yira ka communication kɛ n'u image ye sans même respecter la présomption d'innocence tant que mɔgɔ ni citoyen i ma tɛmɛ devant un juge qui te déclare coupable tu es un présumé innocent mais aw ma taa olu ma tɛmɛ juge ɲɛma juge ma bɔ ka kuma juge ma bɔ k'u tɛmɛna ale ɲɛma procureur ma bɔ ka na annoncer fo Daoud quelqu'un qui n'est même pas parvenu avec département min kunna k'o gérer aw ye galon labɛn k'a da bɛɛ la ko coup d'état a ye galon da bɛɛ la ko coup d'état mais coup d'état o ne bɛ fɛ k'a dɔn yala a maɲi de ya n'a maɲi aw dun ye auteur de coup d'état de 2 fois an ka kan ka mun kɛ aw la n bɛ segin n ka question in kan. Merci ma sœur. Donc c'est plus de 2 fois. Ils ont fait des coups d'état à peu près 5 fois, si le mot me permet. Ils n'ont fait que coup d'état. Depuis où on a dominé le coup d'état de là. Leur premier coup d'état, c'était de voler la guerre et la révolution de la jeunesse malienne, M5RP. Ça, c'était des coups d'état. Ils ont appelé ça parachèvement. Et leur deuxième coup d'état était le coup d'état avec Bandao. Ils ont appelé ça rectification. Ça, c'était le deuxième coup d'état. Leur troisième coup d'état était la violation de la Constitution. Et leur quatrième coup d'état, c'était la violation de se donner 5 ans sans aller à l'élection. Et leur cinquième coup d'état, c'est l'enlèvement de Choguel Kogala Maïga, Choguel dégage, qui était basé sur le consensus. Et leur sixième coup d'état, c'est de ne pas tenir une seule chose, ce qu'ils ont promis devant le peuple et Dieu. Et leur septième coup d'état, c'est de déstabiliser la jeunesse malienne. Leur huitième coup d'état, c'est de déstabiliser la religion malienne avec les kamites, etc. Et leur 9e ou 8e coup d'état, c'est de s'attaquer à nos frères et pays comme l'Algérie, Mauritanie, la Côte d'Ivoire, Sénégal, la Guinée et j'en pense. Leur 10e coup d'état, maintenant c'est dans l'armée malienne. C'est des vagabonds. Cela ne peut se passer que dans un pays comme le Mali. Il ne sait que Dieu franchi. Donc, Fomba, il y a galontrela de et fantandine, ni transition te eti ku fiku. Donc, ni mamu no meka boka kuma, il faut qu'on ni nyonaw. Ni anga kuma be ki toro, ni bay diwolo, ibi kenyoronka, ibi jija ini marfaka ki kuikana, ame nyoron sororo mi dia, e foire den, ebe moro droit ki sigilen to Mali kono. Ni moro e au droit ku sigilen to kofe. Obedige la munela. Ebe Francis Doya qui i sigilen to i belekli kan Mali kono
mun na i tɛ taa faransi ka t'o fɔ faransi président ma ye mɔgɔ min ye Alassane Ouattara dɔgɔya k'a sigilen to masa min ala ye a ta kan Mali la ale ka kɔrɔ tɛ fɛ k'ale dɔgɔya marakakɛ ale ye sinankun ye a tagalen Abidjan mun de kɛra la a datugula ma cu a kɔnɔ wa a bɛ k'aw yɛrɛ kɛ wara min ye Mali kɔnɔ n'aw ba ye den wolo mun n'aw tɛ voyager voilà des délinquants qui ne peuvent même pas aller en voyage et ils veulent jouer les durs devant les gens qui jɔ mɔgɔ tɔw ma ko mɔgɔw bɛ mun fɔ aw ma k'u to jamana kɔfɛ e bɛ ka mun fɔ jamana tɔw ma ka to jamana kɔfɛ dun o tuma aw ka wusa ni tɔw ye de a ka wusa n'anw ye han n k'o de fɔra aw ɲɛna taga n'a baari cɛ a ma bɔn baari cɛ ma vous voulez déstabiliser toute la constitution et maintenant organiser une élection croquée u bɛ n'o de kɛ ka jamana bɛɛ minɛ ka bɛɛ bila kaso la ka sɔrɔ ka élection kuntan dɔ organiser u yɛrɛ dama bɛ taga élection na u bɛ n'o de kɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ko ils sont présidents si ça va ils vont faire la même chose qui s'est passé à Tchad u bɛna Tchad de kɛ c'est Tchad photocopie ni Mali sɔrɔsiw y'u sigi k'a lajɛ u bɛ bɛɛ minɛ ka bɛɛ bila kaso la u bɛna Choguel minɛ k'o fana bila kaso la il faut marquer mes mots ils vont emprisonner Choguel n'u ma san di Choguel ma san 5 don a bɛna ye sini u bɛna san 5 de gosi Choguel kun ka Choguel bila kaso kɔnɔ parce que u tigɛra maliyɛn denw na donc n'o kɛra sa Choguel bɛ kaso la Musa Mara bɛ kaso la u bɛ sɔrɔ sisan ka nkalon ta ka da u la hali n'u ko coup d'état u bɛ sɔn ka coup d'état fana nkalon ta ka da u fila bɛɛ la donc maintenant u b'olu bɔ yen u ye parti 100 ni kɔ min créé sisan donc u bɛna élection organiser joona donc maintenant u yɛrɛ ka parti bɛ taga élection na donc u bɛna Mali minɛ ten de pendant un autre 5 ans voilà leur stratégie ninnu ye fugaruw de ye